Netelinu, salam alaikum, bita o ye supu ye an ka jɛ an k'olu jɛ ɲɔgɔn fɛ. Walasa ka n ka supu dilan an mago bɛ se legumes ma i n'a fɔ comme karɔti, navet, jababulu, haricots verts, pommes de terre, jaba, tomati den naani, poivron kelen, sogo o y'a timimayɔrɔ ye an mago bɛ jɔ o fana la, petit pois dɔɔni. An b'an ka karɔtiw ta k'o fara si walima ka fara wɔrɔ k'o kɛ minɛn kɔnɔna la fan dɔ fɛ. N ka navet n b'o fana ta k'o wɔrɔ k'o bila fan dɔ fɛ. N bɛ n ka jaba fana wɔrɔ k'o kɛ fan wɛrɛ fana fɛ tuguni. N bɛ n ka karɔti ta k'ale kɛ rɔn-rɔn ye nin cogoya in na. Navet n b'ale kɛ rɔn kilancɛ ye k'u forme fɔfɔ ɲɔgɔn kɔ o cɛ ka ɲi kosɛbɛ. N ka tomati denkɛnɛ n b'o ta ka ci cogoya in na ka sɔrɔ k'ale sin k'a ji sama ka bɔ a la. A tɛ nin ye n ka jababulu n b'o ta ka sanango k'a jɛ k'a tigɛ ni n ka ciseaux ye. N'o t'i bolo i bɛ se k'a tigɛ n'i ka muru ye. N ka ciseaux ye o ka teli wa a nɔ ka ɲi fana. N bɛ lɔgɔti dɔɔni far'o kan k'olu bila kɛrɛfɛ. N ka poivron n b'o ta k'o tigɛ tigɛ. Nin supu min filɛ nin ye tantɔ nin ye kɛnɛya supu de ye barisabu légumes fɛn b'a la nin bɛɛ ka ɲi anw fariw ma. N ka haricots verts n b'o fana ta k'a kunkolo tigɛ tigɛ ka bɔ a la. N ka pomme de terre n b'o fana ta k'o tigɛ k'o kunbaya. Haricots verts ni pomme de terre u bɛ bila kɛrɛfɛ fo kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'o k'an ka daga la. N bɛ n ka daga sigi sisan nɔ k'a fa ji la ji litiri 5 ɲɔgɔn na n y'o de kɛ n ka daga la. N ka tomati sinnen sogo jababulu ni lɔgɔti dɔɔni n b'o kɛ sisan nɔ n ka daga la. Tɛ nin ye n mana lamaga. Lɔgɔti tɛ caya dɛ fitinin dɔrɔn a bɛ daga ɲɛgɛn dɔrɔn de. N ka karɔti ni n ka navet poivron ni jaba tigɛ tigɛlen n b'o fana ta sisan nɔ k'o k'a la. Olu bɛɛ bɛ k'a la barisabu olu mɔ man teli kosɛbɛ an b'u to yen ka tobi kosɛbɛ ka ɲɛ. N bɛ sɔrɔ ka na n ka layi ta persil, poivre ani kɔkɔ. N bɛ sɔrɔ ka na olu yɛlɛma n ka daga la sisan nɔ k'a to yen nɔ a ka tobi n'a ye fo k'a ka tobi ninnu bɛɛ lajɛlen de ka mɔ minɛ. Karɔti ni navet ani jaba ninnu olu bɛɛ ka mɔ fo k'a ɲɛ a bɛ tobi de koyi. N'a ni mɔni man jan i n'a fɔ ko miniti 30 ɲɔgɔn na n bɛ n ka haricots verts sanango k'a jɛ k'o k'a la. Tɛ a bɛ ka tobi supu yɛrɛ kɔni o ye ji de ye dɛ. N'a ni mɔni tɔ to i n'a fɔ ko miniti 15 ɲɔgɔn na n bɛ n ka pomme de terre ta sisan nɔ k'o k'a la miniti 15 sani n k'a bɔ daga la o b'a to o fana bɛ tobi ka ɲɛ. O kɔfɛ n bɛ sɔrɔ ka na n ka petit pois k'a la. N petit pois k'a la ka n'o don ɲɔgɔn na. N bɛ sɔrɔ ka kɔgɔ lajɛ ni sɔrɔ kɔgɔ y'a bɔ o t'a ye supu kɔni o ye jijan ye dɛ. Nin supu in nin ye kɛnɛya ji de ye. Nin diyar'i ye i b'a partager i ni teriw ni ɲɔgɔn cɛ aw k'an bɛn o la inchallah.